Bi ye tɛnɛ novembre kalo tile 10 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka kunnafoniyaw kɔnɔna Général d'armée Assimi Goïta ani fɛn min ye état généraux de la santé olu ka hakilina ye walasa fɛn min ye CCRF ye olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ hôpital ye ani ka hôpital ko olu dilan an ka région kɔnɔna na o hokumu de la sa a yirala k'a fɔ hôpital projet 15 o yɛrɛ de kɔni sigila sen kan min yɛrɛ kɔni birikiden fɔlɔ o kan ka da bi Korofinnakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korofinna ale CCRF la bi tɛnɛ novembre kalo tile 10 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 9 waati baara minnu ni olu yɛrɛ bɛna kolobo kari an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ Général d'armée Assimi Goïta u b'a la ka nin baara in kɛ kun min kama sa walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya o bɛ se ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni bolodi ɲɔgɔnma min bɛ an ka ba Maliba ale ni Arabi Saoudite ni ɲɔgɔn cɛ walasa o tɔ ka sezi olu bɔla ka kuma ɲɔgɔnya kura yɛrɛ kɔni kɛ ka tila tuguni ka tigɛ nɔ bila sɛbɛn ko o signé min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ejidenw na walasa maliyɛnden minnu ni olu bɛ taa eji la olu ka condition bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Sibiri don novembre kalo tile 8 san 2025 kɔnɔna na fondation ATT ale bɔla ka a ka dɛmɛw du ka ɲɛsin déplacé interne ma ni a kɛnɛ bonya kun donnen no an ka première dame kɔrɔma Madame Touré Lobo Traoré a yirala k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni dola ka ɲɛsin ma ala la jarabi ma minnu sɔrɔ ni olu bɛ an ka faba kɔnɔna na dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ malo tɔni 25 ɲɔgɔn kɔ la fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔ ye o tɔni 25 fɛnɛ ɲɔgɔn kɔ kun bɛ a la tulu bitɔn a yirala k'a fɔ o den 600 kɔni kun bɛ a la fɔ ka taa se si paquet o fɛnɛ 600 ɲɔgɔn kɔ kun bɛ a la dɛmɛ yɛrɛ valeur bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 59 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la a yirala k'a fɔ dɛmɛ dɔ fɛnɛ tilala ka don ka ɲɛsin Tɔnbuktu ale marabolo ma min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ kalanikɛ machine 10 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la maa minnu bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka première dame kɔrɔ ale ma halisa an bɛ to an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na Général d'armée Amadou Toumani Touré ka sanga ni ale ka bannen min kɛla novembre kalo tile 10 san 2020 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bi tɛnɛ novembre kalo tile 10 san 2025 o bɛ bɛn o san 5nan yɛrɛ kɔni ma ni daba masa o ka wele sela ale ma ka sanga ni o hokumu kɔnɔna ye fɛn min ye an ka ɲɛma caman olu yɛrɛ kɔni bɔra nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka u kunda an ka première dame kɔrɔ ka Madame Touré Lobo Traoré ka taa foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ale tɔgɔ la an bɛ ala deli badanɛma ala ka adi ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Ka sanga ni an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye novembre kalo tile 7 ka don novembre kalo tile 8 la san 2025 fɛn min ye opération dugukolo ale secteur 3nan ɲɛmɔgɔ ye colonel Seydou Bassirou Ɲagandu ale bɔla ka a kunda sunpi ka taa a ɲɛda bingani wale tigilamaw bɔla ka bingani wale ta ka u ka poste min sɛgɛrɛ ka taa a ɲɛda o kan a yirala k'a fɔ ni bingani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaci caman ye ko o bɔnɛna ani na ka tila ka u bolola fɛn caman minɛ min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ pick-up 2 ɲɔgɔn kɔ la fɔ ka taa se u yɛrɛ ka arme dɔ ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni mitrailleuse ye a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni dɔw yɛrɛ kɔni minɛna fɔ ka taa se tɔliki waliki dɔw yɛrɛ kɔni ma a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ wuli ka jɔ la nin yɔrɔ kofɔta in na. An bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ ani Bajagara a yirala k'a fɔ a bɛ kalo 1 ɲɔgɔn kɔ bɔ sa fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bajagara ale ni Mopti olu yɛrɛ kɔni bɛ dibi kɔnɔna na ko olu tala ka yelen yɛrɛ kɔni sɔrɔ min bɛ ka kɛ sababu ye ka to u ka activité caman o yɛrɛ kɔni jɔnnen don ni marabolo kofɔta in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'a la ka wele ko o bila an ka ɲɛmaw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ. An bɛ taa Segukaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye retrait d'argent a yirala k'a fɔ o gɛlɛyalen don kosɛbɛ Segu ale marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ courant ko gɛlɛya fɔ ka taa se carburant ko yɛrɛ kɔni ma ka sababuya kɛ u b'a yira k'a fɔ fɛn min ye u ka groupe électrogène olu yɛrɛ kɔni tala ka se ka baara kɛ carburant ko ale gɛlɛya sababuya la o hokumu de kɔnɔna na fɛn min u ka établissement financier ye olu yɛrɛ kɔni b'a la ka wele yɛrɛ kɔni bolo ma da walasa u bɛ se ka panneau solaire olu sigi sen kan walasa u ka activité olu yɛrɛ kɔni tɔ bɛ se ka taa ɲɛ.
kunnafoni kuncɛla ka ɲɛsini farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko ye an ka dolontana kɔrɔba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mohamɛdi Kamara ale yɛrɛ kɔni bɔla ka layidu ta ka ɲɛsin an ka sifinnaka dolontanaw ma walasa u bɛ se ka courage sɔrɔ cogoya min na dolontan ale kunkanko la a y'a jira k'a fɔ u ka sebaya o sebaya ni o yɛrɛ kɔni kɛla dolontan ko kunkanko la ko a yɛrɛ kɔni bɛ sefa wari miliyɔn 1 ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin nin ma ko fɔta ninnu ma ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔnya na